cɛ de ma bɔ k'a fɔ yan nɔ ko olu bɛ boli lahala bɛɛ la ka video kɛ ko dugukolo ye ala de ta ye k'u ka motow tɛ jɔ k'u ka mobiliw tɛ jɔ cɛya tɛ kuma ye dɛ tapa tɛ baara kɛ yan bilen bilahi a don ni bi cɛ aw yera lahala bɛɛ la aw bolila jamana bɛɛ la aw sera ka mun de kɛ aw yera lahala kelen min na o de ye nin ye aw bɛ ka moto pousser essence banna wa aw ye moto faga pour que aw kana détecter de wa dekun kɔni don moto pousser kɔni o tɛ mɔgɔ ma hɛrɛ ye surtout kungo kɔnɔ nin bɛ dɛsɛ de ko fɔ mali sɔrɔsiw de ye video kɛ yan k'u ko k'an mɛn a y'a sɔrɔla u ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ sebabugu sira fɛ sɔrɔsiw wulila ka taa ko an kɔni nana nka an ma mɔgɔ ye cɛ fo ennemi ka terrain kan wa mɔgɔ dun ma bɔ dɛ u ye tile caman kɛ yen ka mobiliw latɛmɛ ka citernes latɛmɛ. Ok, ne ye lieutenant Omar Olhanna Idriss, commandant sous GTA D du GTA Kamanjan, basé à Sebabougou. On a une mission Mousorobi, qui est sécurisée RN3 et RN1, aux sécurisations pour que la population a vagué à l'occupation normale. Donc, au début, il y a on est pour le nouveau là. On est du coup matin. On m'a carré la main. On l'a donné nos fanats et nous sommes déterminés. Actuellement, nous sommes à Pema et grâce à Dieu, sera là, maman aussi. On est du coup matin pour gagner la carrière. Donc, la population civile va vaquer aux occupations là. Moi, je vais faire ou ça va faire là. Alsa entier sur les nous, on a commandement en bla bla là, entier sur les nous, engagé les nous. Tous les éléments sont motivés, parce que la barre est RN3 à l'ini, région militaire numéro 4, Funganko, parce que à Europe la Cana. Malion cɛya bɛ tɛmɛ nin kan an bɛ yan ka sira nimero fɔ ka waati fɔ ka ɛri fɔ an bɛ kɔnɔni la cɛ ma bɔ cɛ mɔnɛ bɛ mɔgɔ la nka n'an bɛ taa mɛ se bulokisi i b'o fɔ i ni civil bololankolon de cɛ dugu ka bon nka armée hélico bɛ sanfɛ blindéw bɛ dugu ma jɔn y'a ye yan ko civiliw bɛ ka escorter ko terrorisiw kunkolo b'o ɲɛ jɔn y'a ye yan a tɛ k'u la u b'a dɔn fɛn min bɛ sen na n bɛna témoignage dɔ k'a la aw yɛrɛ k'a lajɛ aw b'aw concentrer image kan k'aw concentrer vocal kan quoi a bɛna dɔn ko ninnu ye fugaridenw de ye quoi wa nin kɛra nin dɔgɔkun kɔnɔ de dɛ ala ka barika don hali bi armée la a n'an ka ɲɛmɔgɔw la kunu an ka mɔgɔw ni mobili donna kunu cɛma mɔmɔ f'i yɛrɛ ɲɛ walayi bilayi kabiri kunna sini est-ce que a bɛ tile fila bɔ tile saba plutôt n'u taara ka taa sandari k'u bɛ ka taa k'an ka mobili minnu bloquelen bɛ u bɛ t'u nɔfɛ n'u taar'o la yen nɔ u y'u galakaw kari yen nɔ ka sɔrɔ ka sira dilan kabiri kunu wula 18h mɔmɔ ni mobili bɛ ka don jɛma fɔ 23h walahi ala ne ni ala cɛ mobili kun tɛ sandari de mɔmɔ ɲaman de kun don ne t'a dɔn ni sɔrɔsiw tɛ an bɛ balo cogo min na walayi bilayi ɲɔ b'o la siman b'o la malo b'o la i b'a dɔn mali ka fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ exporter kɔfɛ de ka bɔ ka na donc ni imagine ni convoi tɛ ou bien ni sɔrɔsi yɛrɛ kun tɛ yen sisan m'a sɔrɔ maliko banna walayi bilayi mais tellement que ninnu jijalen u hakili b'u ka population na surtout précisément fɛn mɔmɔ ɲɔrɔn colonel kumare vraiment hakili b'a ka population na wallahi kabiri nin ko in daminɛna kumare ye convoi dama mun kɛ ka taga jema ni gogi cɛ wallahi ni k'i b'a compter ko in daminɛ ni sisan cɛ i tɛ dan dɔn a la ne ni ala cɛ courage dan ne don minɛ a bɛ taa gogi mɔgɔw nɔfɛ ka na olu bila ɲɔrɔ ni dugu jɛra a bɛ continuer ka t'u bila fɔ jɛma ka tila an ka ɲɔrɔnka minnu kan ka na ɲɔrɔn a b'olu ta jɛma ka tila ka na n'u ye tuguni semaine kɔnɔ siɲɛ 2 mɔmɔ wallahi semaine kɔnɔ siɲɛ 2 convoi bɔra ni k'i k'a compter yɛrɛ normalement convoi bɔra minnu kama yɛrɛ siɲɛ 2 tɔ bɛɛ bɛ bɔ mission de nɔfɛla la mais wallahi ɲɔrɔnka nin cɛ in courage b'a la mɔmɔ wallahi i ka nin ka ɲɔrɔnka i ka nin n t'a dɔn m'a f'i ɲɛna cogo min na quoi wallahi mɔmɔ ni mɔgɔ bɛ fɔ ka courage don i la wallahi ɲɔrɔnka an bɛ nin colonel min b'an kunna an b'a fɔ nafa min b'a la ne ni ala cɛ ala t'an ka gouverneur la tellement que a cɛsiri nɔ a hakili b'a ka population na i se ka da la quoi wallahi bilayi population bɛ lafiya ni yɔrɔ yɔrɔ ye bilayi cɛw y'an na lafiya n'a yɔrɔ ye ɲɔrɔ malo bɛ na ka bɔ kɔfɛ dɛ ɲɔrɔ légumes bɛ na ka bɔ kɔfɛ de ɲɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ na ka bɔ kɔfɛ de bamakɔ mortan mais wallahi a bɛ taa ninnu kun bɛ gogi ka n'u bila ɲɔrɔ ka taga bɔnkotaw kun bɛ jɛma ka na n'u ye k'a sɔrɔ jɛma taw bɛ dalen olu bɛ semaine 3 semaine 2 kɛ k'a sɔrɔ olu ma bɔ tellement que courage bɛ cɛ la hali bi sɔgɔmada u solila ka taa gogi ka t'u ɲamugudenw kari yen nɔ an t'a dɔn f'u nana yɛrɛ ou bien u mana fɔlɔ yɛrɛ hali o dɔw taalen ka taa gogi u bɔra ɲɔrɔ 10h de
wallahi ala una ubena seginga bo gogi kana nyoro kera fo 19h ku tara ta soro mini do ne bunye sira la yenno uyo ko daw ka jugaran fembe me ute bogan fo tilman u daw ka boy tega dala kwa ala kan no ya kuye ala ku la kana ala ku la kishi ala ku man ta tere ka ma ka segi ala ka hera kuye ala ka jamana ka antai ala ka asuma ala ka jamana ka sago ala ka jamana do ambe sago so ala ka hera duma ala ka fato ka antai. Ce qui a été fait dans les années antérieures là au ko bana au fembe bana maintenant là anta nga yoro anta yere amba ku nyana bo ame do ka nga armée u beni chuga mina o ka continenta amba do kelei amana chie amana nyi ka ndiumbla ni pochona mais ba de gune me kilinge anga armée mi armée na be wule to kana armée de la paix depuis ala ka mali armée da me paix de fait mais ba de gune me kilinge ma me do ku ala ku tanye wa population be de buko ante me angane abe ante anga do be ante wa ambuko demsenu nga blaw kuna feo fe munu soro ala ka latige do ame do ku ala kana to foyi ku soro ni ko be ke ala nyeba la ala ba do binkera awnika ni mindo ala ka sedauma bingalikelaw ala ku dese politique mo an segena yan toro sambi saba fo samuga ambe kokele na tate mene sisitebo ni mo mi ko kibe asimi juguya wallahi ala bi juguya anana an demeni de kama kanambo dinga kono ay minge norla olubodo ni mo mi ko kichincho kicho akom na ko kunga na ko blagata kidal norla ni mimbala ubado nu boruka climatiser u jukora kata norla ubado mimbala. Me faga mun fama la yana an sirata sigin ko desira sira mun nabe wala me wini mana be fe an na fe ke sika be fe muna tanga amal lafia sino ko tele sino ko teperma sino ko tsmp Mokashika flible. Mokashika na nimisable. Sa bisera kofe.